Anula bébé. Ouais, comment tu dis? Ça va. Ça va bien. Ok. Ouais. Ne mena yoro. Non, il me retard là. Eh bébé. Ne mena ke kono. Ibaro ne note koyi. Ne jo gitronne la, ne te ka taxi soro. Ka kla ka njo tuguni telemantigi te kana. Anne debala bana san boli fetigi nunu. Bo ibaro mi yere ne sira. Taxi tare tungadne. Mais telemantigi nunu nyama jolinte. Iya ya. Oh. Telemantigi ne be sira parce que o mogo ta togo ma u te boli don doni. Amandi ne yere diga telemanta. Taxi dun te ka soro. Ouais, ici. Ah. Ici ça ngato. So ne represe no yella togo mina te fenga tanta. Oh. Ah, groupe ne. Ibaro ge enteru soro na chi ebe ga temeri de. Olu en jolen dro yenta. Mo be na rendez-vous do la yen jigi sira la o la nyen to ma ka soro kana. So ni kun ni mena ki kono quoi. Puis ne note ne represe le bari do ne ga nyogo to ga mina. Ne te fenga tanta era rendez-vous ina. Voilà. Na fi me non. So ni sigi ki kono kame quoi. Wa funteli bari be no. À part ça va? Ça va. Comment tu dis? Don. Agara clip frère. Wala funteli bari be. Wallahi. Na ji don mi follow. Wa ji don. You va jaire ni. Te do me. Funteli be o. Voilà, c'est bon. Mo fina. Cengela fin pare kina. Baby, inni nyogo ya jara ne sa. Ibarwa. Tellement yende tum perese le no yella. Yeli jara yo ko jugu. Mais etene bon. Ha? Wallahi tellement yek fembe la be kama. Ibarwa. Dana ya koni. Dana ko fe foite no. Ne dale no ilade o. Nya fina tukumna. Awo. Yoro saba de bembula. Awo. Nta fe mo shikato. Awo. Ni kun sera ka ni la dunga nya. Awo. Kane jan ko kini. Nya fina tukumna. Awo. O don ni sera ko kedron bara. Bébé problème foite to la. Ame muyini die kono tukunu. Oh. Ay fefe ina be soro ka ba. Abana. An mago be muso la muso man lafiya ka ni soja. O to yi. An don ha dogon da fe dron. Wa yo muso de soro tanto. Ite janfa de fe. Janfa mani ne de. Yo muso ko ni yo de soro tanto. Sega ka tukunu. Yo muso de soro ta parce que ne te janfa fe. Ibaro ne ye domine i ga ko ci fo de. Ne dari ladi. Ibaro dana ko fe foite. Foite. Oh. Foite no wallahi foite effectivement. Kula yare ko ngolo mne sa. Ngoro de. Ne ga bibi. Me ne fakaw. Ko jugu. Allah ne so change mana ko nga terrain no fleni. Ni ga terrain ya. Voilà, mi play misiri karafeta. Awo. Ni nga terrain do. Allah. Edon kamana gane do bi. Wallahi ne ta don ba ke chogo. Ne rata do metan jigi da moko ne nya da yoro ta yoro tembulu ni hakila mun yoro ra nya chugute ndaro ma ke chogo mais nunu shi ma jofola na yoro bonyi supersman ne ke ka boko ke ka datu awo comme nga business do be o ma na foro no na tuma mina nya ala sonama business ka be wuli nyoko feti no mais pour que ka se ka mo bo yan fila la dili kelaw yin toro fuka danteme ibaro bomoko nu ya ye ka ba moyen biye ou be tu deli la ki deli ba ko nyante mo la sigi dala ne ete ala yake bu iye be mbero nan toro nan tera ne yoro ni folo jo pour que nga lafia mo ma jo ko mo shikuntino aw maintenant sisan ni sur la ka nya yin toro la ma ka toro ni jore ne ka fereke quoi ni woro nde feri chero mo che ho bo kuma mi nyondo ka koro o se ba cha anda kuma feri chama ngonyo fe mais ala ku tien aka gele na soro demba ya chara bo donc ne fere yoro fera ma dasula kuma ala yoro dinama o lu kafsani yoro ko ni wa tere nga bone pan quartier reflet quoi quartier ni a fantanga cha ni mi kolosi yena doro yere be ku nyona fantanga ku e bago be saere kuma besanga wati dore bina ndeli ibaro I bora no anyana de yoro de wa be nafi bisigi ngadi ko te donye ala chokoro kanu wadi koy rete jate chokoro ba fere parce que afle kamale ni me se fe on fe ne be sola jate chokoro ba fe wallahi jate chokoro ba fere ne kamana ganda bi koy afa la siki be to ni mata iyere kamanyuma ko ke katla idem fene mana seche la sigima katla ko fene kamanyuma ko ke afani kamana gabeba afani kolokolo manyuma ko ke ngachela sigila ko ne dem fene katla kata sigo nyogona wereka
Tete malata. Ne ta do mena tanta nya fo mo. Fo ngoro dona ninga ngoro dona de ba nya fo. Bébé. Allah. Tibaro de no ni yami no ni do de la no de. Fo ngo bo. Bébé akira to ko ni. Hey ngadi koy. Bébé o isi ro kelenge. So kala be kadi kulo kono de. Ni ko damina de o. Ni an sigile amado so kono fala na do na so kono na. O ka jugu ni be. Ka ka intia. Yoro. Bébé na do na so kono ka jugu ni ne. Mo te ni fen fo ne ko. Wallahi. Che. Akaya. Ibe ni yoro do. Ibe ni yoro do ngoy. Dada ngi fifa don. Te be bi ko jugu kle ga fara. Ko la kile ga fara. Musisa. Awo. Antita angata ndoninda. Angata ndage. Angata ndanga. Problem foi to la. Bo mo ndo be mo na ngo wora ka kele ndo da kono. O timi yani nunga yela ife ko sebe. Yani ko ngadam ne. Chogoro ba ne teni nga ko kulenge la goy. Ina ba Messi soro kan tebulu. Kamana gane ndo pi kui. Ne ba. Masara ma. Ne ba somo. Torose. On bashte. Torose. Ne ba kele na kuma. Ne ba tse ka nyafo. Ne kamana gane bi kase degele ma ne rata do ba ke chogo. Ni yin kamana miri chogo ta do ba da yoro mi. Kamana gante jiya ko na ko min te se ga fo ali sa ya wo fo. Ne ba. Ne manyuma ko mi ke tela sigila. Kani tela sigi manyuma ko ke ne ka dengo kana gele. Ala nana demuso ni kele mi nogane. No fene tara furu bursi kono. O na cɛ somɔgɔ tɛ ka se ka bɛn. Cɛ yɛrɛ tilala ka ne wele ko a bɛ fɛ ka denni bila ka na ko ne ka so ɲini k'a kana tile 2 kɛ ne kɔrɔ. Ne dun ye sinamusotigi de. Hani sɔgɔma kɔkɛ. Ban sɔgɔma. Groupe ne. Sumugo. Cɛ. Kɔkɛ, e dun wulila joona kɔni. A bɛ kɛ cogo di? Kɔkɛ. Ka ali ma sɔn i da dɔɔni k'i reposer wagati ni ka to ka tɛmɛ. Nisɔndiya dɔw bɛ yen nɔ. N'i sera nisɔndiya la, a ka kan i ka wuli joona koyi. A ma nɔgɔn koyi kɔkɛ. Ne yɛrɛ kɔni kabini e yɛrɛ sera ka nin ko in confirmer ne ye. Ne lafiyara sa. N ko ne yɛrɛ tun bɛ ka muso qualité min ɲini dɛ. O sera ka taa bɛn e ma ten. Nin ko in diyara ne ye cogo min na. N ye sunɔgɔra surɔ. Ne yɛrɛ lafiyara kojugu. Sanga ni waati ni wulila n ye n yɛlɛma k'i dalen lajɛ. A ma nɔgɔn mɛnɛ. Ne yɛrɛ kɔni sisan kɔni ne ka hakilina bɛɛ de dara. Hakili lafiyara n bɛ sunɔgɔ. Kɔkɛ. Ala. Nin ko in diyara ne yɛrɛ sisan sa. E yɛrɛ ka lajɛ ja i dakabana muso de. A lajɛ. Mais i kelen bɛ ka t'i yɛrɛ bila musokɔrɔba fini ninnu na. A bɛ kɛ cogo di? N ko dusukasi de bɛ mɔgɔ bila nin ko ninnu na. K'a sɔrɔ a lajɛ kɛ. Hakɛ to wuli k'i jɔ tan. N t'a dɔn n bɛna taa denni bila yɔrɔ o yɔrɔ. Tiɲɛna a ma nɔgɔn. Denbatigi n'a fɔra k'i den ka furu ka taa ka tila k'i denmuso bila ka na i b'i cɛla la i sinamusotigi a ma nɔgɔn dɛ. Mais o man gɛlɛn. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko Buwa Kamisɛ e m'o tɔgɔ mɛn wa? Buwa Kamisɛ. Ne ba n tɛ kuma f'i ɲɛna. N ba. Ne tun bɛ so ɲini na ne taara o Buwa Kamisɛ fɛ nin ye burujali da ne kan. E fana b'o dɔn wa? Ja diɲɛ bɛɛ b'o dɔn sa. Wallahi Ala n'i ye burujali da ne kan fo ka ɲinɛ n den ka kamanagan kɔ. Wallahi bila fo ka ɲinɛ n den ta kɔ. Mais o tɛ problème ye. Lajɛ sa. Kɔkɛ a lajɛ sa. E ma dɔn ne ka couple in ka ɲi. Wallahi. I ma dɔn ko couple in ɲɛnen bɛ. Wallahi. I yɛrɛ sisan ma ala tɛ dɔn k'i ye cɛkɔrɔba ye. Non, i b'a dɔn kan. Ne ni kun lafiyara ye. Kabini ne ye sɔrɔ. Ni kun lafiyara pewu. N tɛ ɲagami muso si la tuguni. O kɔni y'o bannen. Est-ce que an ka fila fɔ. Nin ko in ka di sa. Ne ko ne b'i ɲininka sisan. Maninfinya kɔnɔna ka dun kojugu. O tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye wa? O tiɲɛ kojugu. Sisan komi ala ye nafolomugu dɔ diyan o dogolen t'e la. A dogolen tɛ na. Ne yɛrɛ fɛn caman ye de la sɔrɔ. O tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ. O tiɲɛ kojugu. N b'a fɛ k'a dɔn sa n'a sɔrɔ i bɛ se ka jago min kɛ walima i bɛ se ka baara min kɛ walasa i sigilen ka bɔ ten. Kɔkɛ o dun diyara ne ye kɔni. Ne kɔni tun bɛ fɛ i ka projet min kɛ ne ye. I ka se ka bitigi dɔ dayɛlɛ ka di ne ma n ka se ka mago dɔ kɛ n yɛrɛ. A suguya jumɛnw na ma. N bɛ finiw feere a kɔnɔ.
N bɛ samaraw feere a kɔnɔ o de ka di ne ye. Sugu kɔnɔna la wa? Ayi an bɛ bitigi da yɛlɛ an ka da la yan. Ko magasin. Ayi dala magasin ninnu man ɲi dɛ. Wa an ka kɛ ni sugu wabɔni ni yɔrɔ dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ si a kɔnɔ o bɛna dakari i dala dɛ. O ye tiɲɛ ye. An b'a ɲini sugu kɔnɔ O ye tiɲɛ ye. walima gitɔrɔn da dɔ la jama bɛ yɔrɔ min na hali u k'u bɛ tiɲɛni kɛ jama mɔgɔw dɔ tɛmɛtɔla b'u ye u b'a bila ka boli. O ye tiɲɛ ye. I ka numéro dɔn o e tɔgɔ? Ne y'a dɔgɔmani. Ne tɔgɔ ye Nafi. Nafi. Awɔ i ka numéro dɔn o. Awɔ ni ye ne ka numéro. Awɔ n'Ala sɔnna ma ni n sera so kɔnɔ n b'i wele. Ne ba i kana ɲinɛ n kɔ dɛ. Ayi n tɛ ɲinɛ i kɔ ni n sera yen sisan n'Ala sɔnna i denmuso bila yɔrɔ a bɛ sɔrɔ o tɛ problème ye. Ne ba Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. Halisa mɔgɔ ɲɛnama ma ban. Awɔ n'Ala sɔnna ma. I ni baraji. Awɔ k'an bɛn o la. I ka kelenna kuma dabila i y'a mɛn. Ne ba n b'a kɛ cogo di? A ma nɔgɔn mɛnɛ walayi. Awɔ n y'a faamuya. K'an bɛn o la fɔ. Awɔ nin ye hɛrɛ. O de kosɔn ne ko ne tɛ furu. Wallahi ne tɛ furu ka taa mɔgɔ si ka so kɔnɔ maɲumako la. Nin filɛ k'a denmuso furu ka taa. Furu tɛna laban den bɛna na sigi a kan i tɛ problème kɛ n b'a denmuso wele ka na. Ka a projet labɛn ka na i ka fɛn ni fɛn min kan ka san a nafolo kasabi i b'a bɛɛ calculer ka na n'a ye n b'a wari bɔ ka d'i ma. N ko de ye diya ne ye sa. E de ye ne ka vie dilan ka di ne ma. Ala. Diɲɛlatigɛ kɔni ni diya ye muso n'i y'a sɔrɔ i n'i ka muso i kan ka ale fana nikun lafiya de. Yɔrɔ n'i fana ye diyaɲɛcɛ sɔrɔ i fana b'a sakona k'o k'a ye. Fo ka ɲa. Puwa ne b'a dɔn an bɛna mun de dun tilela ye bi. I ko kuma ye tiɲɛ koyi. Jɛgɛ ni sogo jumɛn de ka di ye? An t'a kɛ bajɛgɛ ye. Bajɛgɛ? Ka kɛ zamɛ ɲumanba ye cɛpu ɲumanba ye ka sigi. O kilo kelen kan ka bɛn joli ma? 2000. 2000? Bon sisan nin 1000 ani 200 o tɛ sisan i bɛ taa nin don jɛgɛ la n'i ye nin don jɛgɛ la n'i nana n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye i y'a faamu sa? N y'a faamu. n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye n yɛrɛ ni buru bɛna ka bɔ magasin na. Ala kɔkɛ o y'a diya n ye sa. Ne cɛnin dɔ kan ka na nɔfɛ ni n'o tilala ɲɔgɔn na n natɔ ni buru bɛna buru min kan ka don a la. A banna dɛ. Ɔ i na don i k'i labɛn. Awɔ n y'a mɛn problème t'a la. Awɔ. Ala. Fini ɲɛnamaw dun bɛ yan an tile ne ba somɔgɔ kɔni baasi tɛ yen nse baasi foyi t'an na ne mago bɛ vaccin dɔ de la awɔ nin tɔgɔ. Nin ye Java bazin ye. Awɔ. A ordinateur de ye nin ye. I y'a dɔn. Awɔ. Bon nin ye Real ye. Sanɛ. Awɔ. Nin dun. Nin fana ye Real sanɛ dɔ ye. Olu fana ye qualité ɲuman ye brillant fosi t'olu la. Wɔrɔbu tɛ yan min bɛ ne pare ka yan quoi. Ne kan ka taa boîte la su in na. O qualité ɲumanw bɛ yen. I y'a dɔn dɛ. Bon sisan i b'i ka choix de kɛ. Awɔ. Ɔrɔbu bɛ yen a burusilamaw bɛ yen. Nin yɛrɛ ye dɔ ye. Ayi nin dɔ bɛ n bolo. N bɛ fɛ min ka n forme bɔ dɔrɔn. Ni bɛ démarche kɛ fo mɔgɔw k'a fɔ ko wala. Awɔ olu de ka d'anw ye o y'anw ka baaraw de ye. O la fɔ n'i ye commande don dɛ parce que an taara minɛn ta la minɛn dɔw ma na dɔw ma na. Mais nin ye belebeleba de ye. Nin ye ɔrɔbu. L'exé, Gordo, ou bien, Chakoroba, l'exé, Tchangache, na, Gamsen, Qu'est-ce qui ça? Tu as pété qu'il y a, et la famille, la famille. Non, c'est l'exé. Mais elle est pas calamant. Sans souci. Non, Gamsen, non. Qui n'y est qu'à la fille. Non, y a Koli Mundinema, Koli Madafa. Non, Madafa. Mais tu dis, mais Koli Madafa, Amen Gagnonawa. Et puis, il y a goût, goût faible, l'engache. Qui l'a embêté à Pumacha, femme, fengache. Tu n'es malade, ni te coué. Yama, mais ni goût, il y a un peu surtout à Koli et d'affaler le fond. Nache a d'affaler. Wa élément bec malantala, ratata. Quand, mais yon, n'y a même information, phénomène ou les 600. Il paraît que vous avez des recherches de vous la main. Ah non, à main il faut faire attention. Non mais, hey, tu vas paniquer les terrains. Il faut là qu'on se relève de l'affaire qu'il y a. Même finalité de mon fils. Il y a cette tu balancer drôle. Puis là, il m'a ta capable d'aïka pour moi tout. Il m'a chié, MCA pour pour moi tout. Moi, ni un héros qui t'a tout. Non, balancer la douille ça. I y'a dɔn dɛ ni ne yɛrɛ mɔgɔ ma bɔ fini minɛ i ɲɛ tɛ na ninnu ɲɔgɔnna n'olu awɔ Kiliya somɔgɔw ne ko ne ka tununi mana fɔlɔ e ɲuman ye yan dɛ tununi dɔ nana o bɛ min
Violette de ta. Ah, wait a minute. Ni mara mi wa ni ejo mo ko be boko yi. Hey, ala de kai. Mun go fi. I kɔni k'i yɛrɛ I ko kɔlɔsi. mi se ka fɔ, I bɛ se ka kuma kelen fɔ, na mɛ. Ya k'i sigi. Ni bɛ ko de fini, e wolola ka sɔrɔ ne bɛ business kelen na. Non, kono fana ma. Voilà. Ni ba cɛ kono fana ko ne wolola k'i sɔrɔ a kɔnɔ. Non. I wolola ka nin Dɔ wololen don ɲɛna sisan o ma ɲi dɛ. O ma ɲi dɛ. An bɛ don min na mais i kɔni b'a dɔn ne cɛ min ye. I b'a dɔn ne cɛ min ye. Kɛlɛ to n ka n bolo ko joli la, kɛlɛ to n ka mɔgɔw bila k'i da tunu pewu. Non. O se bɛ Ala ye, o se bɛ ɲɛ. Den bɛ siran o de ye ne ya. Den bɛ siran ne. Petit, ne y'i gɛrɛ i yɛrɛ la walasa i ka kɛ fɛn de. Ne y'i gɛrɛ i yɛrɛ la walasa i bɛ se ka kɛ fɛn de. Ah, d'accord. N'i y'i gɛrɛ ni i yɛrɛ la n'o de ka di. Eh, fɛngɛ mana. I ko parler wa parler. A ye perle fɛn Eh, e b'o de ka di ne. O bɛ ne suguruba suru ne. Ala dan an ye ka ɲɔgɔn ye. Aw bɛ ɲɔgɔn ye. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. An n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn fɔrɔ de yan yan. An n'an fa mana kɛ. E bolo k'e negere bɛ ne na. Yɛrɛ wolo a man ka kɛlɛ sa. A kana kɛlɛ sa, a ye sabali. Ah, ok. N b'a fɛ k'i don da la. I ka kɛ hali i ka nafolo sɔrɔ. Donc nafolo sɔrɔ o t'i ka ko min kɔ. A m'o kɛ ni ko kelen tiɲɛna ko tɛ k'a bɛɛ bɛ tiɲɛ o. d'accord. Ne kɔrɔlen ne ma ɲuman de ma. Ah, d'accord. N'i b'a fɛ ne ka kɛ fɛn ye, a tɛ kɛ a bɛ kɛ tilennenya de kan ni n ba cɛ. A bɛ kɛ tilen l'exercice t'a la dɛ. N bɛ don i la bilayi. I k'i tilen dɔrɔn. N bɛ dan yen. I k'i tilen dɔrɔn. Ala k'i ni ci. D'accord. Ne bɛ taa mais n bɛ dan yen. I tilen dɔrɔn. Baara in ma nɔgɔn dɛ. I jɔ n bɛna min f'i ye. I b'i hakili sigi. Komi i yɛrɛ ko ko e ma ko troisième choix ko y'o de fɛ yan. Ne tɛ. Mɔgɔ min bɛ koli bila ka na. Olu de nɔ don. O de nɔ don. Mais i k'a to yen. Nin ye sɛgɛrɛ de an ni ɲɔgɔn cɛ. Ok. Jakuma bɔ de don a datugu. Bilɛm tɛ. Bon n bɛna min fɔ k'a gɛlɛya. N'i nana i bɛna dɔn k'a fɔ ni madame bɛ so kɔnɔ yan. Il faut pas que mɔgɔ ka bɔ mɔgɔ ka business kalama. Mais o fɔ ko i ko fɔ ɲɛna k'i cɛ. Mais e nana cogo min na. An ka sansiw ka teli quoi. An yɛrɛ ɲɛ tɛ ko la tuma dɔw la yɛrɛ n ka ci. A dɔw de bɛ dɔrɔgu tali la. C'est vrai i b'a feere i bɛ tila ka ta tuguni. O man ɲi. Ok. Taa ni Ala sɔnna ma. Donc an b'a kɛ ten y'a mɛn. Ouais.